A b'a dɔn entreprise camanba de bɛ yen n'aw taara a b'a taa ye k'a fɔ ko i b'a sɔrɔ musow ka ca baarakɛyɔrɔ la ka tɛmɛ cɛw kan. Kun min b'a la an bɛ minnu dɔn o la an bɛ o de fɔ aw ɲɛna. Donc a kun fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye charge ko de ye, o ye sarako de ye. Tuma dɔ la i bɛ se ka muso sara sara dɔ la mais i b'a sɔrɔ cɛw tɛ sɔn o sara ma. Voilà, donc sur ce plan i b'a sɔrɔ musow ka ko man ca kosɛbɛ yen fanfɛla la. Donc i b'a sɔrɔ baara dɔw bɛ yen i bɛ se ka 20,000 di muso ma a b'a minɛ, mais n'i ko i bɛ 20,000 di cɛ ma a t'a minɛ. Baara dɔw bɛ yen i bɛ 5,000 6,000 di muso ma i b'a sɔrɔ a bɛ sɔn a la, mais n'i ko i b'a di cɛ ma a tɛ sɔn. Parce que kun jumɛn de b'a la an b'a dɔn k'a fɔ an ka société la musow sanselen don voilà u ka taa furuw la. Donc bɛɛ b'a dɔn ni min ye furu sɔrɔ a ka ca Ala fɛ i b'a sɔrɔ a ka charge dɔw bɛ yen cɛ b'a ta voilà. Donc walima hali n'a ma furu n'a b'a somɔgɔw fɛ i b'a sɔrɔ a ka charge dɔw bɛ yen mɔgɔw tɛ fɛn jagoya tigi kan quoi. Voilà, mɔgɔw tɛ a jagoya muso kan fo jagoya i ka nin di i ka nin di. Donc hali n'a tigi ye bolominɛyɔrɔ dɔ sɔrɔ a ka ca Ala fɛ a bɛ sɔn o baara la ka to k'o kɛ parce que hali a bɛ fɛn min sɔrɔ la a ka ca Ala fɛ o b'a ka dépenses kɛ. Mais n'i ye cɛ ta i b'a sɔrɔ cɛ ale bɛna miiri oui n bɛna muso furu voilà n bɛna an ka famille ka problème bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen donc ale ka ko ka ca kojugu. Donc finalement i b'a sɔrɔ baara bɛrɛ la a bɛ k'a la ten o de b'a sɔrɔ i b'a dɔn dɔw bɛ baara la u t'a kɛ ka ɲɛ a mana kɛ cogo o cogo hali n'i bɛ ka baara dɔ kɛ n'i tɛ ka sara ka ɲɛ a kɛ ka ɲɛ quoi o de ka fisa quoi parce que i bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ bɛ se k'i ye i bɛ k'i bila fɛn wɛrɛ la. Donc o de kosɔn cɛw bɛ yen tuma dɔ la olu tɛ sɔn o baara ma quoi. Donc ni entreprise y'a ye k'a fɔ ale bɛna mɔgɔ ta mɔgɔ min fana bɛna kɛ charge a tigi ma donc a bɛ feere ka mɔgɔ ta mɔgɔ min ni a ka charge ma bon min bɛ se ka a ka baara kɛ. A kun filanan ye min ye o ye comportement ye. I b'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la tuma dɔ la musow ka teli ka ko dɔw kɛ sɛbɛ la ka tɛmɛ cɛ dɔw kan parce que n'a fɔra ko sonyani yurugu ni fɛn ninnu tuma dɔ la musow bɛ muso la i man teli k'olu ye a la quoi voilà i man teli k'olu ye a la mais cɛw kɔni bi don a la yɛrɛ yɛrɛ de. Cɛw c'est vrai que olu b'a kɛ voilà sans état d'âme quoi donc olu b'a kɛ mais i b'a sɔrɔ musow bɛ siran ka fɛn dɔw kɛ donc finalement o kosɔn i b'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ dɔ la wariko ninnu fɛn ninnu tuma dɔ la dɔw la u b'a gestion kalifa musow la quoi. Voilà, et puis gestion yɛrɛ la i b'a dɔn k'a fɔ muso yɛrɛ ka o ye muso ka fɛn de ye quoi muso ka gestion kɛ voilà ni min y'a ta sɛbɛ la i b'a dɔn a b'a dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ ka tɛmɛ cɛw kan. Donc i b'a ye k'a fɔ ni entreprise fana ye k'a fɔ n'ale ye muso ta a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara a ka sɔrɔ kan donc u bɛ préférer ka muso ta ka bila o poste la voilà parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ min fɛn ninnu bɛ yen a bɛna fɛɛrɛ kɛ walasa k'o don ɲumanya sira kan. Nka o tɛ bɛɛ ye dɛ voilà o tɛ bɛɛ ye ni n ko muso o tɛ k'a fɔ ko muso bɛɛ de don donc mais musow ka teli kɔni ka o fɛn ninnu kɛ kuma dɔw la ka tɛmɛ cɛw kan. Donc a sabanan ye min ye o ye dɔnniya ko de ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u kalanna ka se niveau dɔ la ni u bɛ baara ɲini u b'a fɔ ko non olu ye kalanna ka se niveau min na fo olu ka o baara de kɛ walima k'o sara ɲɔgɔn si sɔrɔ nka i b'a sɔrɔ muso dɔw fana bɛ yen u n'u ka titre bɛ olu bɛ sɔn baara dɔ ma hali ni y'a sɔrɔ doctorat b'a bolo master b'a bolo fɛn b'a bolo mais a bɛ sɔn ka o baara kɛ. Donc mais i b'a sɔrɔ cɛw tɛ sɔn o n'a ɲɔgɔn siw ma n delila ka dɔ ka baro mɛn a cɛ tun bɛ baara kɛla MINUSMA la je pense que kalo kɔnɔ a tun bɛ wari min sɔrɔ a tun bɛ taa miliyɔn dama dama la 3 millions ou bien au quelque a tun b'o sɔrɔ donc a tora o la ka na MINUSMA nana ta donc MINUSMA taalen min kɛ donc a ma sɔn ka baara wɛrɛ kɛ quoi ko université de y'a wele k'a tun bɛ anglais de kɛ université y'a wele k'a b'a sara 400 000 par mois donc a ma sɔn quoi ale bolo voilà ko wari ka dɔgɔ et puis fana ko n'ale bɛ taa baara kɛ voilà ale b'a kɛ ni sɛbɛ ye fɛnw tout ça donc o wari kɔni voilà o ka dɔgɔ ale ɲɛ kɔrɔ quoi donc et puis a tora ten chômage la a ye wari minnu mara ka to MINUSMA la k'a bɛ k'o wari ninnu dun donc ne bolo o ye fili de ye quoi voilà donc o ye fili de ye Mali la 400 000 bɛɛ t'o dira mɔgɔ ma dɛ. Voilà donc ninnu n'a ɲɔgɔnsiw de b'a to i b'a sɔrɔ mɔgɔw ka teli ka kuma dɔ la musow ta parce que olu ka ko man ca nin sira fɛ voilà olu bɛ se ka sɔn voilà ka tɛmɛ cɛw kan donc et puis musow fana kuma dɔ la u ka misɛgɛ man ca nin fɛn ninnu sira kan quoi ala ni y'a b'a dɔn k'a fɔ kuma dɔ la baarakɛyɔrɔ la fɛn dɔw bɛ mun kɛ n'o man ɲi i n'a fɔ voilà cɛw bɛ abuser musow la fɛn tout ça mais malgré tout ça musow kɔni bɛ sɔn voilà ni situation sugu dɔw ma walasa u ka se ka baara kɛ i ɲɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ninnu kɔni muso n'o min sera ka mobili kelen sɔrɔ walima voilà ka stabiliser sɔrɔ dɔrɔn a dɔw bɛ yen u tɛ ko wɛrɛ ɲɛɲini bilen tuguni voilà donc ninnu n'a kun damanaw de b'a to tuma dɔw la mɔgɔw ka teli ka musow ta u ka baarakɛyɔrɔ la ka tɛmɛ tuma dɔw la cɛw kan ka sababuya kɛ nin n'a kun ye a bɛ se ka kɛ kun wɛrɛ b'a la n'a bɛ kun wɛrɛ dɔ a la a bɛ commentaire kɛ an ka commentaire dugumala la a bɛ voilà a fɔ an ɲɛna peut-être don nataw la an bɛ se ka fara an ka dɔnta o kan ni video in diyara ye an b'a ɲini ala fɛ an b'a ɲini i fɛ i ka se ka partager walasa
mɔgɔ caman ka se ka a sɔrɔ cogoya mun na. Donc an b'a fɔ a ɲɛna an bɛ formation kɛ marketing digital ka création de site web boutique e-commerce nin n'a ɲɔgɔnsiw bɛɛ k'i dɛmɛ ka minɛn san ka bɔ Chine ka na Mali la. An bɛ aw dɛmɛ nin sira bɛɛ kan. Donc ni aw intéressé o la nin service ninnu a bɛ se ka an contacter. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ video wɛrɛ kɛnɛ kan.